Kasangani okabara brodo tuwe Fransa fan wasablo senide atonde uye hakli jabo ke sharia se unchamana ni kalaba kasoni sigido ka mi lanyini baye alibi kasega ningrofie jamana barawula nine ye ondo nganye bi banga kunofono konana kunofono na faraminga kawala au yesoni Banabato ka bana mana gɛlɛya cogo abina ta sigiyɔrɔma ka bala ka to sele do ma nɛgɛ kaɲɛ mugan sanga 30 bɛ a kan Mali jamana fantana bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ ka ɲakuma minnu sigima ka ɲɛma da Sherifla TV jakanso fɛ walasa ka se ka bɔ kunnasiri ani kɔnpana ka tɛmɛ kunnafoni jɛlen fɛ k'a fɔ a ye bamanankan kunnafoni waati sele yenige ina fɔ n bɔra ka aw kulola somi donga na min bɛ tali kɛ farajɛla fanga wasablo Conseil national de transition CNT a maw ka bɛn ni alamisa don mais kalo tile 21 san 2026 ye o ka ladala-sigi dɔ sen fɛ min bɛ wele séance plénière ni a bɛ don o ka session ordinaire avril san 2026 baro kɔnɔ o labanna ka hakili jagabɔw kɛ sariya sen dɔw kan ni ka laban ka sɔnni sigi dɔw kan ka ladonna k'a fɔ baara in kɛra o fɛ Jilibaba Sisoko Cuala soba kɔnɔ centre international de conférence de Bamako CCB kɔnɔna baara in yɛrɛ a bonya kunta mɛ ka di o ka ma ɲɛmaaba général de corps d'armée honorable Malik Diaw de ma Amadou Kamara Boubacar Traoré olu tun bɛ Sherifla TV tɔgɔ la Conseil national de transition CNT maukani lajɛrɛba in ni a baaraw kɛra hakilisigi ni bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ a sen fɛ yamaru dira gouvernement maaw ma ka projet de loi caman bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye sɔrɔ ni yiriwa o bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ. Projet mun taara commission an ka commission fɛ n'o ye commission des mines d'énergie et de l'eau ye o ye projet de ratification des ordonnances de financement mun bɛ taa Bamako lamini courant ko kan aw yɛrɛ b'a dɔn courant bɛ na ka bɔ sud la n'a fɔra ko ye boucle sud financera yan depuis mai 2025 o exécutera jusqu'à 93%. Maintenant dɔwɛrɛ bɛ yen nɔ mun bɛ wele ko boucle nord o kɛlen don ka Bamako lapori de telle manière à ce que ni courant bɔra yɔrɔ o yɔrɔ a mana kɛ studio a mana kɛ centrale courant minnu bɛna jɔ o ye o a mana kɛ interconnexion Guinée o a mana kɛ Kayi région ye pour que a ka se ka don ka se ka distribuer ka sɔrɔ problème ba ma kɛ réseau sanfɛla. Donc sɛbɛkuru sara ninnu bɛ tali kɛ an ka maradaw la an ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ occuper an ka maradaw la u ka ɲɛtaga sira fɛ ani na musaka minnu bɛ don a la ani an ka maradaw la an ka commune ni an ka togodaw la baarakɛla minnu bɛ yen ka dɔ fara olu ka kalan kan. Projet de loi ba minnu ni yamaru dir'o ma CNT maaw fɛ o projet de loi dɔ bɛ tali kɛ san 2023 o musakaw ni yamaru dir'o ma maa 124 fɛ maa si mi yɛrɛ minɛ wa maa si ma voté a contre la ni a da jirala ministre min ka baara ɲɛsinin bɛ musaka ko ma Mali jamana kɔnɔna na sariya kisɛ in kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka jamana musaka a la baara cogo jɛlenya kɔnɔna na ka bɛn ni jamana yɛrɛ taabolo ye o yaasa ka se ka dɛmɛ don laɲiniba minnu sigilen bɛ sen kan ka bɛn ni kuma ye. Denba don sewalen don mun na parce que an kun ye yamaru di gouvernement ma en 2023 san 2023 la ka u nana sɛbɛn min yira na n'o ye jamana ka musakakow ye n'o bɛ taa jamana ka sɔrɔ ani jamana ka dépenses kan u seginna bi kana sɛbɛn yira na min b'a yira k'a fɔ an kun y'a an ka laɲini min kɛra u y'a sabati. De la police et de la gendarmerie. An y'o kɛ en 2022 a kun ye ka ko dɔw dilan ko minnu tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ pour que olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Polisi ni protection civile o bɛɛ n'u ka baara spécifique de don o bɛɛ n'u ka baara de don aspect militaire o faral'u ka baara kan est-ce que i y'a faamuya. Kana kuma baganw ka kɛnɛya ko kan baganw ka kɛnɛya ani adamadenw ka kɛnɛya ani environnement ka kɛnɛya parce que n'i y'a mɛn ko police sanitaire des animaux terrestres la a bɛ baganw ka kɛnɛya de ko fɔ i b'a dɔn bana dɔw bɛ yen nɔ a bɛ bɔ bagan na ka sɔrɔ ka yɛlɛma adamaden fɛ.
ka fara o projet de loi kan yamaru dira projet de loi caman wɛrɛ fana ma minnu dɔw bɛ tali kɛ polisi sanitaire n'o bɛ ɲɛsin an ka baganko ma ale ni Agence nationale des collectivités territoriales ka fara direction générale de la police ale ni protection civile mɔgɔw olu ka direction sigili sen kan olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman yamaru dira olu bɛɛ lajɛlen ma. An ye projet de texte fila de présenté bi Conseil national de transition na n'o ye CNT donc projet ninnu bɛ fɛn mun kan projet fɔlɔfɔlɔ an y'a o ye SOPA min ye Mali ye cakɛda dɔ de créer gouvernement ye papier bɔ ka texte ta pour que ka société dɔ créer mun tɔgɔ ye SOPA min ka baara ye mun ye Mali jɔyɔrɔ mun bɛ société minière ninnu kɔnɔ société minnu bɛ yan ni u bɛ bɔ kɔfɛ ka na k'an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ donc olu société ninnu na i b'a sɔrɔ Mali ka jɔyɔrɔ dɔ b'a la 100 sarada la an bɛ 35 de sɔrɔ o sociétéw la donc 65 o y'a ye minnu nana ni u ka nafolo ye k'u bɛ dugu jukɔrɔ baara in kɛ. Gafe saba kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ filaw olu bɛ baarakɛyɔrɔ min kan n'a bɛ f'o ma ko Agence nationale d'investissement des collectivités territoriales a bɛ f'o ma ko ANICT bɛɛ b'a dɔn ANICT ale bɛ yen a mɛnna o baara la a ka ca san 25 ye ANICT bɛ yen an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma kan ka don ANICT ka taabolo la o b'an dɛmɛ kosɛbɛ. N'o ni loi fila in taara bɛɛ sɔn ka ma mɔgɔ tɛ yen min ko ko n ma sɔn a ma donc o ye koba ye anw bolo o loi in b'a to sisan an bɛ baara min na ni service fila n'o ye polisi ni protection civile o bɛ ka baara min kɛ sa a bɛna yamaruya d'u ma ka bonya u ka baara kɛ yɔrɔw bɛna bonya u bɛna se ka fɛn caman fana kɛ u bɛ se ka min kɛ ka kɔrɔ. Sariya kisɛ dɔ de bɛ yen nɔ a bɛ Mali kɔnɔ a bɛ san 25 bɔ ni mɔgɔ y'a fɔ ko sariya kisɛ a ɲɛsinnen bɛ baganw u ka kɛnɛya ma n'i y'a ye baganw ka kɛnɛya hadamadenw fana ka kɛnɛya b'a la donc san 25 tɛmɛna a yɛrɛla k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw k'a fɔ ko ka nin sariya in ka a yɛlɛma. An ka sariya kumaba dɔ bɛ yen pour que an n'u kana baara ko kan k'a dɔn u hakilina ye mun ye o kan a bɛ f'o ma ko loi de règlement 2023 o ye mun ye ni san bɛ daminɛ gouvernement bɛ budget dɔ de présenté musaka an kan ka nafolo joli sɔrɔ recette la san kɔnɔ an kan ka a dépenser cogo di san kɔnɔ joli bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la joli bɛ taa ekɔlisoko la joli bɛ taa fɛn o fɛn dépense sira fɛn o fɛn bɛ yen ni gouvernement kan ka kɛ o bɛɛ de b'a kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Conseil national de transition CNT maaw ka nin sigiliba in senfɛ projet de loi caman bilara sen kan minnu bɛ kɛ sababu ye Mali jamana don nataw la a na parayaba kɛ ka ɲɛsin musaka la baarali ko ɲuman jɛlenya ni tilennenya kɔnɔ hakaja fɔ ka se jamana ka nafasɔrɔ siraw olu sinsinni ma min senfɛ CNT jɛrɛjɛkulu maa bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka yamaru di ni projet de loi ninnu ma yaasa jamana ɲɛmaaw u ye se ka baara kɛ ka bɛn ni laɲiniw sabatili ye minnu bɛɛ lajɛlen bi don jamana ka ɲɛta o hokumu kɔnɔna na. Ka tɛmɛ a ka maa ɲɛma a ka kunkilennaw n'a ka hakilinaw fɛ min bɛ tali kɛ an fana karamɔgɔ a Seydu Sherifu Usman Madan Hayidara la Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw Conseil islamique du Mali o ye kunnafoni kɛnɛ dɔ ɲɛnamaya ka bɛn ni sibiri don mɛ kalo tile 23 san 2026 ye o jabala la kabla duniya k'a fɔ laɲini min tun bɛ ye sigi na o de ye ka se ka diɲɛma la duniya ka sanga ni sigi belebele min kun jɔya daminɛ o fɛ ni a kun kan ka kɛ ka bɛn ni mɛ kalo tile 2 tɛmɛnen ye o bɔlen a dɔgɔkɔrɔni ka laban k'a yira k'a fɔ a dɔgɔdan bɛ ka bɛn juin kalo tile 20 san 2026 natɔ ma palais de la culture Amadou Hampâté Bâ kɔnɔ kabla duniya k'a fɔ kunnafoni kɛnɛ in baaraw kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye hali bi Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw Conseil islamique du Mali tɔndenw bolo o ka se ka wele da ka ɲɛsin diinɛmaw bɛɛ lajɛlen ma e m'a ye gun kunkan bɛɛ lajɛlen ka kɛ bɛɛ ani basigi karamɔgɔ ye jango ka se ka jamana kɔnɔdenw su ka kɛ ɲuman kɛli kan min bɛ se kɛ sababu ka na ni basigi ye faso Mali kɔnɔna na kabla duniya k'a fɔ o ka jɛrɛ belebele min jɔya daminɛ ka bɛn juin kalo tile 20 san 2026 nata ma a baara bonya bɛɛ ɲini ta mɛ k'a di général de corps d'armée
Ismaila Ouage Dema o kuma kɔnɔna na au conseil islamique du Mali a ɲɛma dankan Ibrahima Kantawo a ye ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni ɲinama Mamadu Bɛni Sherifu Sumano ani Abdulayi Sogodogo olu ka kuma galamani na. Au conseil islamique ka wele don an ka président no Sherifu Usman Madan Haidara a ka laɲini kɛra kabini waati jan ni ka sara ho conseil bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Mali silamɛw bɛn min bɛ yen kelenya min bɛ yen ɲɔgɔn faamu min bɛ yen an besoin bɛ fɛn na ka dɔ fara kan walasa k'an ka diina matarafa k'an ka jamana k'a tanga o baara in o conseil islamique ye baara k'a la kabini waati jan ni k'a lajɛ nin ye baara ye min ka kan Mali la Mali min kabini waati jan a kɛra kibla ye mɔgɔw ma bɛn ni keleya ani ɲɔgɔn bonya ani koto ɲɔgɔn tala ani basigi bolosin tun bɛ kɛ Mali ma la ni y'a ye o bolosin bɛ kɛ Mali la Mali silamɛw y'u jɔyɔrɔ jɔ u ka jɛn n'a ye u yɛrɛ ka bɛn u ka jɛn n'a ye u ka bɛn sigi jamana kɔnɔ o baara la o conseil islamique ye baara kɛ a ka diina ɲɛmɔgɔw a ka alimamiw wajulikɛlaw a ka diina tɔnw n'o ye silamɛya tɔn bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen wele ka na o conseil jabala la ka sigiw kɛ ka fɔɲɔgɔnkɔyaw kɛ k'a lajɛ k'a fɔ nin baara in a bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na o baaraw bilala sen na an ka paysan y'a fɔ an ka kumakɔlaw bɛɛ lajɛlen y'a fɔ o taara abuti anw yɛrɛ ka kuma ani ɲɔgɔn cɛ an ka bɔ ɲɔgɔn ye an ka silamɛ tɔn fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye silamɛ tɔnba ye ka taa bɔ a bɛɛ lajɛlen ye ka kuma ɲɔgɔn ye kɛ n'a ye silamɛ ɲɛmɔgɔ minnu ne diinɛ ɲɛmɔgɔba minnu bɛ jamana kɔnɔ ka taa bɔ a bɛɛ ye kelen kelen an ka président y'a a délégation bɛɛ lajɛlen kɔndi ani an ka vice président ani o conseil membre bɛɛ lajɛlen ni ka taa bɔ o yɔrɔ bɛɛ la kelen kelen bɛɛ y'a da k'a fɔ nin baara in nin ye baara ye min kan ka kɛ alhamdulillah bɛɛ y'i seko k'a la bɛn tun kɛra a la k'a fɔ mɛ kalo min tɛmɛna o tile fila an tun kan ka ɲɔgɔn ye in kɛ ka Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔ kɔ kan an ka région bɛɛ lajɛlen a diina ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ an ka se k'an bolo don ɲɔgɔn ma ka a jira jamanaden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ silamɛ bɛ kan kelen na silamɛ bɛ fakun kan kelen na Ala nan'a ka latigɛw ye o ma se ka kɛ ka da jamana yɛrɛ ka ala kan an ye ko gɛlɛn min sɔrɔ n'o o bɛnna avril kalo tile 25 ma n'o kɛra janfan ye a sirila Mali la ka tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ o waatini nɔgɔni na jama fara ɲɔgɔn na kan o ye ko gɛlɛn ye an ka le 2 bɔ a la le 2 mai bɔ a la ka taa bila le 20 juin na n'o ye kalo nata a tile 20 an ka se ka a sigiɲɔgɔnya in kɛ o bɛnnen bɛ n'an bɛnn'o kan ani an ka faamaw a baara ɲɛmɔgɔya dira min ma jango an ka ministre min bilalen bɛ réconciliation baara la an n'a sigira a y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛnn'a ma a y'a jira Mali faama tɔw la a bɛnn'u fana ma u bɛ baara in u b'a ta u b'an dɛmɛ donc an n'a o bɛnna kan le 20 nata an ka se ka sigi in kɛ o baara in an bɛ a fɔ ka welewele da maliyɛn bɛɛ lajɛlen a valeur ye jumɛn ye an ka diina ɲɛmɔgɔw ani Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture ka le 20 pour que ka se ka nin ɲɔgɔn ye nin jɛkulu in ka se ka nin jɛwaleya in ka se k'a lawaleya k'a sabati an ka jamana kɔnɔ o wele o bɔra an ka président yɔrɔ ani o conseil membre bɛɛ lajɛlen bɛ Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen don alakiramandɔnya la an bɛɛ k'an cɛsiri an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin sigi ani nin kafo in ka se k'a kɛ a kɛko ɲuman na o la an bɛ bɛɛ lajɛlen wele an bɛ wele kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ wele kɛ hali Mali faamaw ma an k'a lajɛ nin ka se ka kɛ sinsinbere ka kɛ sababu ye Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔfɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fana ka se k'o bolo di ɲɔgɔn ma k'a kɛ kuluba kelen ye ka Mali ka jɔyɔrɔ k'a sabati
koba minnu bɛ k'an sɛgɛrɛ an bɛ se k'o kunbɛn cogo min na an ka kɛlɛya kɔnɔ an ka bɛn kɔnɔ an ka ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ o baara in na an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo donc an bɛ ni baara in an b'o sara mɔgɔw la o tɛmɛlen kɔfɛ an b'a jira Mali bɛɛ lajɛlen na nin bɛnna an ka waati kɛrɛnkɛrɛn ma o ye Alahu Taala yɛrɛ ka latigɛ ye alakira ka sallallahu alaihi wasallam a ko don min ka fisa diɲɛ don bɛɛ lajɛlen o ye nin tile 10 ye n'o ye salikuba kalo tile 10 ye ayiwa an ka lancement kɛra o kɔnɔ o baraka n'a ka sabatili Ala k'o di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Mali jamana jagokɛlaw ka kulu a bolofara min bɛ Bamako kɔnɔna na délégation régionale de la chambre de commerce et d'industrie du de Bamako o bisimila la Bamako direction régionale du commerce, de la consommation et de la concurrence fɛ o jabala la ka se ka na ɲɔgɔn dɔn fa ka se hakili falenfalen ma o ni ɲɔgɔn cɛ madama janko baara min ni o bɛ la a ka se ka ɲɛ o bolo o de kun ye bonyɔɲɛ kun ye Alhamidu Badini ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Mali sorobosobao ani usine-tigiw tɔgɔlasoba chambre de commerce et d'industrie du Mali a bolofara mun bɛ faba la yan nɔ Bamako délégation régionale o bureau kura mun sigila sen kan n'a ma ɲɛma ye Umar Diallo ye o y'a kanu ka wuli ka jɔ sabati yasa kana masala kɛ ni DRCC ma ɲɛma ye n'o ye direction régionale du commerce, de la consommation et de la concurrence ye n'a ma ɲɛma o ye Fuseni Bamba ye. Awa ni bonye abe kuma ɲɔgɔnya sabatili ko fɔ cakɛda fila ni ɲɔgɔn cɛ la ani baara ɲɔgɔnya o bɛ se sabati cogo minɛ o ni ɲɔgɔn cɛ. Ni bonye laɲini dɔ fana ye cakɛda fila ninnu cakɛlaw bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogoya minɛ. Chambre de commerce et d'industrie a délégation régionale bureau kura mun sigila sen kan a maaw olu k'u yɛrɛ bugunatigɛ cogoya minɛ tigɛdi ɲɔgɔnma bɛ se ka sinsin ni cakɛda fila ni ɲɔgɔn cɛ. Direction régionale du commerce, de la consommation et de la concurrence Nobe Jagoko jalatigɛli ko fɔ Bamako districta n'a ma ɲɛma ye Fuseni Bamba ye a y'i ka nisɔndiya da kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni délégation régionale maaw o ka ni wuli ka jɔ ye. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye mun n'a kɛra munyamunya bonya ani karama kɔnɔna na a sigi kun cɛra ni nimisiwasa ye fan fila bɛɛ. Sesim délégation régionale ani a bisimila jɛkulu o y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko na tigɛdi ɲɔgɔnma sinsin ka kuntilennaw kɛ kelen jagoko o bɛ se yakubaya cogo minɛ Bamako faaba kɔnɔ. An bɛ bɔ Mali kɔnɔ k'an kunda Burkina Faso kan ka taa bisimila minɛ Bobo Jinasokaw fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ye ka sanga ni Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn kan o conseil islamique du Mali maa ɲɛmaa an fana karamɔgɔ Aseyidu Sherif Usmane Dara ale ban ni nisɔndiya o sankunbɛ baaraw ye silamɛya dɛmɛtɔn ani saro minnu bɛ Bobo Jinasokaw fɛ o ye o ka nisɔndiya ani ɲagari danganamaya ka sanga ni o kɔngɔn falen ye kɛnɛya sabatili kɛwalew ani a baarakɛminɛw caman na min taara o fɛ ka taa ka di lapitanisoba suru sanu ma Bobo Jinaso kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni baara in yɛrɛ bonya ani a nafa ye a siriyala maaba caman fɛ walasa kana kɛ ni kɛwale in i siriya ye jaw farila ɲɔgɔn kan an ka lasegiden Haruna ba fɛ a bɛ lakali Amadu Kamara de fɛ. Ka bɛni Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛyɔrɔ a Seyɛdɛ Sherif Usman Madani Haidara ka san 71 sɔrɔli ɲɛnɛmaya nisɔndiya n'a munyamunyaw ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ u y'a kanu k'u bolofa k'a ton ka kɛnɛya minɛ caman k'o ta k'o di hôpital suru de sanu mɔgɔw ma ka bɔ Bobo Julasokaw fini nɔ yasa u ye se ko u yɛrɛ dɛmɛ ni kɛnɛya minɛ ɲumanw sɔrɔli ye. Ala min sɔnna ka nin bilon yira an kɛnɛ na n'o ye karamɔgɔ ka san 71 anniversaire ye o la an bɛ dɔgɔtɔrɔso la bi nin t'an première fois ye je pense que nin an siɲɛ 7 de an bɛna dɛmɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso la ɲinan fana vraiment an y'a kanu an kana dɛmɛ nin tigɛ san o san an ka se ka na ni karamɔgɔ bangela an ka se ka na dɛmɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso la et puis dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ min fana maternité lo ni ko maternité muso bɛ don bange yɔrɔ min o côté lo bon o côté ni vraiment a bɛ mɔgɔ touché dɔɔni parce que bɛɛ muso bɛ tɛmɛ maternité la voilà donc nisɔndiya min mana sɔgɔmada nin na o nisɔndiya caman le non seulement an nana docteur dɛmɛ
o ka ni minɛnw ye o ka se ka occuper vraiment an bamusow la o jigitɔ la bon o ye ko b'ale o nisɔndiya b'ale an fɛ parce que ni muso nana tabali kan ni minɛn tɛ ka occuper la o fana degun b'ale ala k'an kisi o ma o la nisɔndiya filanan karamɔgɔ ye san 70 kelen sɔrɔ an ni amsar bɛɛ nisɔndiya ninnu parce que an yɛrɛ jigiya tun t'a la ko karamɔgɔ bɛ nin sɔrɔ an kɔrɔ si la an ka yan ɲɛfɛ mais ala sɔnna karamɔgɔ ye san 70 kelen sɔrɔ a b'a ɲɛfɛ toujours a ka kɛnɛya farikolo la a bɛ kuma vraiment o nisɔndiya dan ye donc an bɛ tɔnden bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ ye sera k'i dasi kelen bɔ ka don na an b'a bɛɛ fo ka ɲini ala fɛ a nafolo bɔra na ka ala ka caman bila n'o la k'an ka parrain fo vraiment a y'an dɛmɛ baara na kosɛbɛ an ka président d'honneur ani tɔnden cɛ fara muso kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bon bi sɔgɔmada in na an bɛ maternité la ka na dɛmɛ kɛ maternité mɔgɔw ye an b'o ye o kɛnɛ kan sɔgɔmada in na an karamɔgɔ ka san 71 na hukumu kɔnɔ donc o don de bɛ continuer na toujours donc an wele kan bila jama bɛɛ lajɛlen ye que ça soit i bɛ association kɔnɔ que ça soit i tɛ association kɔnɔ dɔgɔtɔrɔsoba bɛɛ ka yɔrɔ lo donc ni dɛmɛ b'i fɛ wagati o wagati que ça hali ni tɛ association kɔnɔ i bɛ se ka dɛmɛ kɛ dɔgɔtɔrɔsoba ye n'a a moyen b'i ye wagati bɛɛ lajɛlen na wagati ma woloma. Dɛmɛ in n'a taara ka ɲɛsin kɛnɛyaso suru sanu ɲɛmɔgɔw u nisɔndiyalen ni minɛn ninnu sɔrɔli la u ye foli ni barikada ni waleɲumandɔ kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ ansaru kɛrɛnkɛrɛnnenya la a seyɛda Sherif Usman Madani Haidara ma ka bɛnni ni minɛn ninnu sɔrɔliw ye bari sabu k'a da kan a nana dɛmɛba fara u ka kɛnɛyako sabatili kan. D'accord, effectivement, demain mun kɛra dɛmɛ min an dɛmɛ minɛn ninnu bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la yan parce que baarakɛ minɛn minnu don tableau d'accouchement b'a la muso bɛ lamɔ ka jigin ale tableau ni tableau tɔw tɛ kelen ye puisque muso kan ka dilancogo dɔ la walasa den bɛ se ka na cogo min na nɔgɔya la donc tableau in bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ muso ka lafiya la jiginni kɔnɔna la ale kɔfɛ baarakɛ minɛn wɛrɛ bɛ yen minnu b'a to an bɛna den ka maintenant den ka lahaya dɔn cogo min na n'a ka ɲi ni problème tɛ parce que ni tin daminɛna an bɛ to ka muso surveiller donc ni problème bɛ yen n'a ka ni den bɛ ka sɛgɛn n'a kan ka opérer an b'ale dɔn donc appareil dɔw bɛ yen minnu m'an dɛmɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ ni den bɛ sɛgɛnna ou pas donc minɛn ninnu bɛna dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara taabolo la a bɛna yɛlɛma caman don an ka baara taabolo la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin association ma parce que nin y'a san 7 ye donc association Ansadini mina donc dɔgɔtɔrɔsoba la mais ɲinan san 3 ye précisément o bɛna ka na donc maternité tɔgɔ la donc vraiment ale y'anw dɛmɛ kosɛbɛ minɛnw caman nana mun y'an ka baaraw tagabolo yɛlɛma kosɛbɛ donc an bɛ foli kɛ vraiment association Ansadini ye an bɛ dugawu kɛ ka an karamɔgɔ vraiment an b'a fɔ n ko ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ala ka san caman jira a kana ka na dɔn kɛ maintenant maternité la walasa banabaatɔw bɛ se ka lafiya cogo min na docteur fana bɛ se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna cogo min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bobo Julaso u ye Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma a ka san 71 sɔrɔli nisɔndiyaw munyamunyaw boloda fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka dɛmɛ caman ta ka di dɛsɛbagatɔw ni yatimɛw ni falatɔw ma ka bɛn ni a bangeni ye n'o ye 12 mai 1955 12 mai 2026 u bi bɛn san 71 sɔrɔli ɲɛnɛmaya la ala ka diinɛ laseli ko ɲuman na baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dugawu sanuman kɛli ye. Ka to hali bi Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnɛma Bobo Julaso kaw fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ deliko o bila ka gɛlɛya dɔngɛrɛ ɲɛgɛn hukumu kɔnɔna joli di belebele baaraw kɛra minnu labanna ka kɛ sɛfan kelen tɔnɔ caman ye baw a senfɛ dɛmɛ ni dɛmɛ taara ka ɲɛsin maa minnu ni a ka kan ka sanga ni guna adamadenya jidili kɛwalew caman ye fa ka se dala dumuniw caman talen ye ka di o ma a baarakɛba o de ye silamɛya dɛmɛtɔn anisaru ye ka bɔ Burkina Faso a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye an fana karamɔgɔ a Seyɛdu Sherif Usman Haidara ale bange nisɔndiya ani o munyamunyaw ye jaw farala ɲɔgɔn kan Haruna Bafɛ a bɛ lakali Fatumata Yaya Kane de fɛ. San 71
ka ala ka diinɛ cari a kan ka se yɔrɔ wo yɔrɔ la cɛba in y'a segu kɛ a ka ja diɲɛma bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya siraw Zamzam y'u jɔyɔrɔ bonyana nin na kosɛbɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka balo ma kɛ fɛn gansan ye ka sanga ni a ka san 71 sɔrɔli o nɛɛmaw barikadali ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ Burkina Faso laada latilenna u fɛ ko kura ni jolidi don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigili ye sen kan k'a ɲɛsin mɔgɔ ma minnu ni olu mako bɛ a la minnu ni olu bɛ joliko gɛlɛya kɔnɔ k'u ka dɛmɛ ani dɛmɛ bolo ta k'a ɲɛsin olu ma u ma da o dama ma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru Burkina Faso u kɔngɔ fara kosɛbɛ balofɛnw caman ka taa se fɛn minnu tɛ hali balofɛnw ye buna adamaden mago bɛ se minɛn caman ma ɲɛnamaya kɔnɔ u taara ka di dɛsɛbaatɔw ma ansaru fɛ ko y'a bani bangera mɛ kalo tile 12 mɔgɔ in nɔ bɔ adamadenya ra wa jango i n'a fɔ ale sabu n'i y'a jateminɛ n'a ka anniversaire sera n'a bangedon sera joliw bi di sɔgɔmada na an filɛ nin ye kɛnɛ min kan ka na dumuni di dɛsɛbagatɔw ma bon ni baara ninnu ye ka se ka dɛmɛ dɔ kɛ tout d'abord gouvernement yɛrɛ ye hali ni an ye ala ko bɔra ka dɛmɛ dɔ kɛ gouvernement yɛrɛ ye parce que gouvernement tɛ se ka wari ta ka wari tilan jamanaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ora an fana bi gouvernement bolo dɛmɛ ka se ka na dumuni dɔ di mɔgɔw ma ala fana ye minnu bana bi ni ala fana ye minnu kɛ dɛsɛbagatɔw ye bi donc ansarudin islami fana bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na dumuni dɔ di olu ma donc foyi t'an bolo ka duwawu kɛ dɔrɔn an karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara ala ka sini kɛnɛya di an n'a ma bon et puis an bɛ appel min tugara o le ye an bɛ setigi bɛɛ wele waritigi bɛɛ waritigi dama tɛ mɔgɔ ye commerçant ye ala ye dɔn nɔgɔya mɔgɔ ye an bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka jija ka ni ɲɔgɔn kɛ nin baara in bɛ senna kabi sanjanko o waleɲuman dɔnna ansaru ye i ma joli di ka b'a da la k'a fɔ dali masa ka se kɔfɛ i ye ni dɔ kisi nka u ma ɲinɛ fana sabu fɔ alijina ko in sun tayɔrɔ kɔni o ye an fa ye Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara. Bon, vraiment d'abord an nisɔn ka di fɔlɔ ka sababu kɛ an ka karamɔgɔ ani an ka guide Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara ni y'ale ka san 71 anniversaire ye donc o labɛnw kɔnɔna na ani o nisɔndiya yɛrɛ an bɛ se ka manifester cogo min na o kama an ye nin labɛn kɛ n'o ye jolibɔ ye komi an bɛ deli ka kɛ cogo min na san o san ka se ka banabagatɔw lakisi ani ka degunbagatɔw ka o ka degun wuli donc hakilila particularité min bɛ nin baara in na o le ye nin ye ka se ka mɔgɔw lakisi niw lafiya mun mako bɛ joli la ni wagati nin na et surtout an ka FDS ni wagati nin na olu bɛ kungo kɔnɔna na degun camanba bɛ yen joliko sara kan fo ka taa se kungo kɔnɔmɔgɔw ma mun ye kasaraw sɔrɔ ni wagati in na donc an y'a dabɔ pour que joli bɛ se ka se ninnu bɛɛ ma ka se ka o lakisi ni an karamɔgɔ ka san 71 anniversaire ye donc an profitera n'an bɛna kɛ pour que ka se ka o maa minnu garisigɛ fana donna nin don bolo caman in na ka bɔ ansaruw yɔrɔ ala barikada fɛnw don ka waleɲuman dɔn kɛ kɛnɛ in kan hakilila jigila an b'a jira aw la k'a fɔ sɔgɔmada na an bi kɛnɛ min kan ansarudin sababula la i b'a fɔ ten san bɛɛ nin wagati kelen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen yɔrɔ la voilà o bɛ a ɲini an fɛ an ka se ka na joli ta ɲinan o y'an sugandi donc an nana o kolo la voilà donc an nana an ta miiriya ye min ye kɔni an ka se ka sɔgɔ ni joli foroko 400 ye a bɛna kɛ sababu ye an ka se ka banabagatɔ caman ni lokisi an ta mara la yɔrɔ la ani ansaru ye en tout cas an tɛ sigisigi voilà n y'a fɔ cogo min na an siɲɛ fɔlɔ tɛ ko ni hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ansaru bolo diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka dali masa waleɲuman dɔn ni k'a fo n'a ka ni nɛɛma ba ye sankura farali la Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara si kan duwawu sɛbɛkɔrɔ donna basande bani ye san 100 caman bɛ ala bolo ala k'o kalifa la ɲɛnamaya la amina ya rabbi ala ka o do minɛ an bɛ bɔ Burkina Faso kan kunda Benin jamana kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ye ka sanga ni a ka munumunu salo ye min bɛ don laseli minɛ kɔnɔ walasa ka se ka alisimɛ diinɛ cari alisimɛ diinɛ min ko hinɛ ni makari yafaɲɔgɔnma ni kelenya min bɛ tali kɛ Sherifula morikɛ a Seydi Badara Ali Ousmane Aidara a ye
sigi belebele kɛ ni ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ye Benin faaba kɔnɔ min senfɛ hakililajugu tɛmɛnen kɔfɛ o labanna ka alikuranɛ kalanba baaraw kɛ jango ka se ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye kala donna k'a fɔ ka sanga ni baara in nafa ye a seereya la maa caman fɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ani o kanu ɲɔgɔn ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o ye Baba Keyita ye a bɛ lakali Amadu Kamara fɛ. Mali al-Islamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali al-Islamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛdɛ Sherif Usman Madani Haidara denkɛ a Seyɛdɛ Badara Aliyu Usman Haidara a bi Benin jamana kɔnɔ wajulu su belebele tɛmɛnen kɔ dugawu kalan kɛnɛba sigira min senfɛ al-Islamɛw u bɔra Benin a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugawu kɛnɛ in kɛnɛ kan. Tɔnden minnu sigilen bɛ Benin jamana kɔnɔ ani kanuba minnu bɛ yen ka n'an ɲɛ da ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakili lajigi setigi Ala ka diinɛ la ka ɲɔgɔn bilasira ni an ka nabi ɲuman ka bangeli ye n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam k'o ɲɛnajɛ kɛ ka n'a kun cɛ wulada in na k'o kɛ dugawu kalan ye an yɛrɛ kun ye ani an balimaw ye ani an ka jamanaw ye ani ka taa se diɲɛ bɛɛ ma nin kɛnɛ in sigilen nafa min b'a la setigi Ala subhanahu wa ta'ala de b'a dɔn. Badara Aliyu Usman Haidara a ka laseliw senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko ni sigi ninnu ni kɔrɔw b'a la a bɛɛ lajɛlen bi alisilamɛya diinɛ o kɛko ɲuman n'o sabatiliko ɲuman n'a ko bɛɛ lajɛlen bi don dugawu kɛ hukumu kɔnɔna na. Waati bɛɛ an bɛ hakili lajigi kɛ ni sigi ninnu ye fɛnbaw de parce que mɔmini fɛn o fɛn bɛ an bolo an bɛ min ɲini Ala fɛ don o kɔrɔ ye an b'an yɛrɛ dɔgɔya waati min na Ala ye o de ye waati ba ye silamɛ bolo Ala mako bɛ ale de ka bonya ka jira wa Ala mako bɛ a ye jɔn minnu da o k'u yɛrɛ dɔgɔya ye waati bɛɛ kɔnɔ o la nin y'o sanga dɔ ye k'an yɛrɛ kun dɔgɔya Ala ye k'an ka jɔnya jira an n'an jurumu ka n'an ɲɛsin setigi Ala ma a ka nabi ɲuman bonya kama ka se k'an ɲɛsin Ala ma mako minnu bɛ an na san kɔnɔna la an ka ɲɛnamaya kɔnɔna la o bɛ se ka dilan cogo min na o kɔrɔ ye k'a fɔ aw ye aw ni anw bɛ nin kuru in de kɔnɔ an ka danaya ti foyi ye wa a ti tɛmɛ foyi la a tɛna da foyi kan fo n'a kɛra setigi Ala subhanahu wa ta'ala kelen nka an bɛ sababu lajɛ jɔnw ni sababu ka surun jɔnw ye maabaw ye n'an dan b'o la an ka Ala wele n'u ye ne hakili wula in an sigi bɛ min tɔgɔ la o wasara Aminata den Abdulahi den don maa bɛ se k'i jigi sɛmɛ ale bonya la n'a huruma la setigi Ala subhanahu wa ta'ala b'i ka dugawu jaabi. Sigi in senfɛ Badara Aliyu Usman Haidara a nisɔndiyalen Benin cɛ ani muso denmisɛn ani maaba silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw u n'u lafasabaw u bɔlen ka caya ka ye lajɛrɛ in kɛnɛ kan a ye foli ni barikada ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin u ma. O kumana ninnu bɛɛ bɔra a bɛɛ ye maliyɛnw de ye ninnu bɛɛ bɔra u sigiyɔrɔw la ka na nin dugawu kalan in kunbɛn a bɛɛ sara bɛ Ala de bolo an ka ɲɛminɛkaw bɛ yan an ka ɲɛminɛkaw bɛ yan o ye an yɛrɛw kɛrɛfɛ yɔrɔ ye o bɛ an fɛ yan o kɔfɛ an balimaw caman bɛ yan Buwarɛ ale min bɔra ka kuma laban na sisan Buwarɛ ye kamalen an t'a ka Ansaruya kalama mais Ansaru kanuba don Haidara n'a ka denbaya kanuba don Buwarɛ a sara bɛ Ala de bolo. Sherifula Morikɛ a ka laseliw la a ma ɲinɛ fiyewu fɔ a ka foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin Mali kɔnsili min sigilen bɛ Benin ka foli ni barikada ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin a ma ka sanga ni bonya min taara ka ɲɛsin ale a n'a ka taamadenw ma. Consul an bɛ segin k'a ka foli kɛ consul an bɛ segin k'a ka foli kɛ a ka représentant min nana tɔgɔ la n'o ye Kamisogo ye a n'a dɔgɔkɛ n'o ye Lamini Mayiga ye o sara bɛ Ala bolo n y'a fɔ a ye Lamini Mayiga de ka mobili b'an bolo an bɛ ka tournée kɛ n'o de o bɛɛ sara bɛ Ala bolo alors ko ka se Gindo fɛnɛ ma Gindo a sara bɛ Ala bolo an ka musobaw caman bɛ yan bɛɛ sara bɛ Ala bolo minnu y'u ka baara bila an ka ɲamakalaw a sara bɛ Ala bolo a y'an ka kɛnɛ bonya kojugu a cɛmaw a n'a musomaw a bɛɛ sara bɛ Ala bolo yarabi a ma hami min bɛ aw la ni mɔludu in bonya kama Ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan dugawu minnu ɲinina minnu ta fɔra ani minnu ta ma fɔ a bɛɛ dilanba ye Ala de m'a ɲini Ala fɛ yarabi a ma nin donba in bonya kama Ala k'an bɛɛ mako dilan Ala ka don an ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ an ka jamana ninnu Ala k'o kisi an ka jamana ninnu Ala ka degun bɔ a kɔnɔ.
Amaola Donia Kafo, ko Badre Aliou Ousmane Aidara Chérif la Morike, aka bene tama, ako kera wasa, bunye ani karamai, nisodia ni munya fan bele jelife, bau, silamaya demento anusaru nu kanubau, a chemana musuman demse frama ba korokan, u bele jeli bora kuka kanunu ka nisodia, ko ira silamaya demento ansaru denye, Badre Aliou Ousmane Aidara la, baro beka soroka kuncheni, dugo sanuman keli, jien kuru kara bele jeli. Fana wa sense kan kuna jien fan wɛrɛ kibara ka bla kale karamɔgɔ Musa Fama fɛ. Senegal jamana kɔnɔ maa fila minnu jɛra ka fanga ta san 2024 Ousmane Sonko ani Diomaye Faye ni Diomaye Faye kɛra jamana ɲɛmaa ye ka Ousmane Sonko kɛ minisiri ɲɛmaa ye fɔɲɔgɔnkɔ min kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a dangɛnɛmayara ni minisiri ɲɛmaa Ousmane Sonko bilali ye jamana ɲɛmaa Bassirou Diomaye Faye fɛ. Mais kalo tile muga ani tila ka dugu jɛ mais kalo tile muga ani saba la jamana ɲɛmaya so bɔra ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma Bassirou Diomaye Faye ye fu siri a toɲɔgɔnkɛ Ousmane Sonko ka minisiri ɲɛmaya da la kalo caman de kɛra ninnu maa fila ni ɲɔgɔn cɛ kunkankɔrɔ Senegali ka denw fɛ k'a fɔ u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bilen. Bassirou Diomaye Faye nana fanga na san 2024 mars kalo la fanga ɲinindɔn kɔnɔ fanga ɲinindɔ min bɛ wele ko PASTEF n'o ɲɛmaa ye Ousmane Sonko ye caman kun gɛn kun bɛ k'a ye i n'a fɔ Ousmane Sonko ka ma jamana ɲɛmaaya la ka sabu kɛ a toɲɔgɔnkɛ don politiki bɛna k'u kan sariya kun gɛn kun bɛ ka Ousmane Sonko bali a don a k'i kanbɔ Macky Sall ka fanga kun gɛn kun bɛ ka ɲuɲu ni ɲaɲa ɲɛsin a mɔ kiri bɛna k'u kan ka bali jamana ɲɛmaaya ɲinini na nka maa caman bolo Ousmane Sonko de ye jamana ɲɛmaa ye hali ni Bassirou Diomaye Faye de bɛ fanga na bawo olu tigilamaw bolo baarabolo dalen min dajira la jamana denw na ni sɔngɛra o mɔ jamana denw fɛ ni u ko ma ko projet de société Bassirou Diomaye Faye bina o baarabolo dalen de n'u don san 5 kɔnɔ ka bila a toɲɔgɔnkɛ Ousmane Sonko ɲɛ san 2029 o bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye ka tɛmɛ ni baarabolo dalen in waleli ye maa filaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ kɛra a kalamɔ san 1 jamana ɲɛmaaya sɔrɔlen kɔ san 2025 sango juillet kalo Ousmane Sonko ministre ɲɛmaa de balala k'i kando ko jamana ɲɛmaaya so kɔnɔ ko gwɛlɛyaba bɛɛ k'a b'i n'a fɔ maa tɛ fanga na kabini o kɛra Senegalikadenw bira k'a dɔn k'a fɔ a jamana ɲɛmaa n'a ka ministre ɲɛmaa cɛ tɛ ten bilen Ousmane Sonko a n'a masurunamaw jigin kun bɛ jamana ɲɛmaa Bassirou Diomaye Faye la k'a fɔ a tɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la saratika min dara jamana denw ye ko n'an nana fanga na an n'o kɛ k'a bɛ ka dɛsɛ k'olu wale yɛlɛmaw minnu kun kan ka don fanga kɔnɔ dunkojuguyaw minnu kun kan ka kɛlɛ minnu kɛra dunkojuguya kɛbaw ye fanga kɔrɔ kɔnɔ k'olu wele bɔgɔ jeninen kan nin si ma se ka kɛ teliya la Bassirou Diomaye Faye fɛ o ye Ousmane Sonko n'a nɔfɛmaw tɔɔrɔ nka minnu bɛ ka jateminɛ kɛ fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ olu y'a yira k'a fɔ Bassirou Diomaye Faye jamana ɲɛmaa a nanen fanga na a ka laɲini kɛra min ye o ye fanga bondaw minnu bɛ Senegali jamana kɔnɔ damakɛɲɛ ka don u cɛ o kɔrɔ ye jamana ɲɛmaayaso min ni ale bɛ o la o y'a dama fanga bonda ye wasabilo y'a dama fanga bonda ye o kuma wasabilo ka fanga man ka boli jamana ɲɛmaayaso kan kelen filanan sɔrɔ sira bɛ se ka lakile Senegali jamana kɔnɔ cogo min ko Bassirou Diomaye Faye hakilina kun y'o ye ani Senegali jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ ko k'u to fanga sinamatɔnya bina k'u ka u ni Faransi jamana kun tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bawo kɛn kun bɛ ka jira k'a fɔ o fara bɛ Macky Sall ka fanga kan Bassirou Diomaye Faye ka laɲini de kɛra jɛ bi se kurakuraya a ka fanga ni Faransi jamana ni a jɛɲɔgɔn jamanaw cɛ cogo min nka Ousmane Sonko n'a nɔfɛmaw ka hakilina kun t'o ye yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ se ka sɔrɔ Senegali jamana fɛ cogo min u ka laɲini de y'o ye siɲɛ filanan min na ni jamanadenw y'a ye k'a fɔ maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ɲɔgɔnkɔ bɛ ka bonya o kɛra san 2025 novembre kalo fɛnɛ na tun jamana ɲɛmaa Bassirou Diomaye Faye a ma hala suda toɲɔgɔnkɛ minisiri ɲɛmaa Ousmane Sonko la kulu minnu farala ɲɔgɔn kan ni ka dɛmɛ a ka jamana ɲɛmaaya sɔrɔ n'u ko ma ko coalition politique n'o ɲɛmaaya kun bɛ u yɛrɛ ka fanga ɲinindɔ ɲɛmaamuso dɔ bolo Bassirou Diomaye Faye ye u ka fanga ɲinindɔ ɲɛmaamuso in gwalon ka bɔ kulu in ɲɛmaaya la ni ka na ni musolaka wɛrɛ ye min bɛ wele ko Aminata Touré a sunkurunya cogoya ye ko Mimi Touré a yera Macky Sall ka fan fɛ a yera Abdoulaye Wade ka fan fɛ
o mabe Ousmane Sonko n'a ka fanga ɲini ndo Pastefu mo mais kalo tile fila san 2026 ningalo yɛrɛ daminɛ Basiru Diomaye Faye y'i to ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ baro dɔ senfɛ ka jira k'a fɔ minisiri ɲɛmaa y'ale ka minisiri ɲɛmaa bilalen de ye yen n'a ka danaya bɔra Ousmane Sonko ka don min na a b'a wuli ka bɔ minisiri ɲɛmaaya la minnu zɔmin ka ja olu ko nin y'a bɛɛ lajɛlen jɛyalen ye sa bɛɛ ye k'a fɔ maa filaw tɛ kan kelen na bilen Ousmane Sonko ka bɛn ni juma mai kalo tile 22 ye a seli min kɛra wasabulo la sɔgɔmada yanfan fɛ ni ka laseli kɛ jamana cogoya kan a y'i da se ko caman mɔ k'a daminɛ yuruku kɛlɛli la dunkojuguw kɛlɛli la minnu ye faso nafolo dun olu weleli la bɔgɔ jeninen kan gorojigɛniya kɛlɛli Senegali jamana kɔnɔ a y'i to la ka sɔrɔ k'i da se Basiru Diomaye Faye a toɲɔgɔnkɛ mɔ jamana ɲɛma hali n'a ma taa tɔgɔ mɔ a ko fɛn dɔ bɛ senna bi k'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaya so n'o ye présidansi ye jamana ɲɛmaa bɛ fa min a ka se ka boli bilankɔrɔmugu kan min bɛ wele ko fond politique o bi faamu a ka se ka laban ka boli minisiri ɲɛmaaya so bilankɔrɔmugu kan n'o y'ale ka yɔrɔ ye ko jamana ɲɛmaa filila ko nka a b'a jigiya k'a fɔ jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye a n'a hakili na segin ɲɔgɔn mɔ maa minnu zɔmin ka ja olu ko fanga o fanga kɔnɔ n'a fanga sigi cogo ye jamana ɲɛmaa ka fanga ye u komi ma ko régime présidentiel wale kele système présidentiel bawo jamana dɔw bɛ yen olu fanga o jujɔ ye wasabulo ye a ka ca la jamana ɲɛmaa tɛ se ka minisiri ɲɛmaa wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la bawo wasadenw de bɛ minisiri ɲɛmaa sigi ka sanga ni u ka sebaaya sɔrɔli ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen la wasadensigi kalata senfɛ Anglican bɔ jamanaw ka fanga sigi cogo do jamana ɲɛmaa tɛ se ka minisiri ɲɛmaa wuli nka Faransi jamana fanga sigi cogo n'an ka farafina tile bɛ yan fa jamana in caman fanga sigi cogo do ni minisiri ɲɛmaa tora ka nin kɛ jamana ɲɛmaa la bɛɛ a b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa tɛ se ka da minisiri ɲɛmaa la bilen o de y'a to ko in kɛlen sɔgɔmada yanfan fɛ surɔtiw dunnen kɔ Senegali jabaraninsow la maaw balala k'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye a ka secrétaire général bɔra a tɔgɔla k'a jira k'a fɔ minisiri ɲɛmaa sariya sen min kun ye a kɛ minisiri ɲɛmaa ye n'o ye Ousmane Sonko ye a ka minisiri ɲɛmaaya banna bi nin kɛra Basiru Diomaye Faye jamana ɲɛmaa n'a toɲɔgɔnkɛ Ousmane Sonko ka ɲɔgɔn bila cogo ye a b'a ta minisiri ɲɛmaa Ousmane Sonko de kun ye Basiru Diomaye Faye sugandi k'a fɔ Senegali ka denw ye ko ka danaya d'a kan ni ale tɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye k'a sabu kɛ sariya kɛmɛ k'a bali ale dan bɛ Basiru Diomaye Faye la o doni kama Basiru Diomaye Faye ma dɔn Ousmane Sonko bɔko min ye nin minisiri ɲɛmaaya la sa a bɛ segin wasabulo de kɔnɔ k'a sabu kɛ wasaden do a ka marabolo la n'o ye Casamance ye Casamance marabolo duguba Ziguinchor ye o sigida ɲɛmaa maire do o wasaden fɛnɛ do a kun ye wasadenya in de to minisiri ɲɛmaaya ye a bɛ segin wasadenya mɔ wasabulo kɔnɔ Basiru Diomaye Faye jamana ɲɛmaa ka waleya bɛna kɛ min ye nin ko in nɔ sa a ma na maa o maa jira k'o kɛra minisiri ɲɛmaa ye n'a y'o bila ka taa wasabulo kɔnɔ k'o ka t'i dantigɛ jamana labaara cogo kunga wasaden fanbaw de bɛ jɛ n'a ye k'a fɔ an sɔnna i ka baara bolo dalen mɔ k'a fɔ a ka ɲi i bɛ se ka tɛmɛ ni baara ye n'i ka minisiriw nka n'o t'a fɛ a ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye u b'a jira k'a fɔ an ma jɛ n'i ka dantigɛli ye u k'o ma ko motion de censure n'u y'o kɛ Basiru Diomaye Faye ka maa jiralen la minisiri ɲɛmaaya la o y'o gouvernement tilen ye fo a ka segin ni minisiri ɲɛmaa kura wɛrɛ ye tun même bɛ se ka kɛ o la yɛrɛ o bɛɛ bɛ na ni jamana jɔli ye fɔ ni Basiru Diomaye Faye yɛrɛ sariya kɛ bɛ ka min daga a ye o ye ka wasabulo ci ka segin wasadensigi kalata kan a bɛ se k'o kɔni kɛ n'o tɛ wasabulo kɔnɔ ka wasaden fanba to Pastefu fanga ɲinindɔn denw bolo n'o ye Ousmane Sonko ka fanga ɲinindɔn ye a ka gwɛlɛ a ka minisiri ɲɛmaa ka se ka sira sɔrɔ wasabulo la Irankaw ka minisiri so min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ a babu sentigi Ismail Bakayi ye ka sanga ni Pakistan ma ɲɛmaw ka nali ye Iran faaba la Teheran sigikafɔ la ni u ye jango manga bɛ se ka ban Iran ni Ameriki cɛ cogo min a y'a jira kunnafonidi kɛnɛ senfɛ k'a fɔ tɛgɛnɔbila kan ka kɛ bɛnkan sɛbɛn min na
a sɛbɛnniw bɛɛ lajɛlen ma kunjɛ fɔlɔ u ni Ameriki cɛ. Ismail Bakaye a jira sibiri mɛ kalo tile 23 in k'a fɔ Pakistan ma ɲɛmaaw jɔyɔrɔ bonyana wa u ka nali yɛrɛ a ye nɔba bɔ. Bawo u nana ni Ameriki jamana ɲɛmaaw ka ci dɔ de ye olu mɔ u ka hakili don cogo ɲini a la. Ko Iran jamana ka laɲini kɔni ye mankan ka ban ani Ameriki jamana cɛ. Nka ko tile laban ninnu na kuma kɛra siraw minnu kan bɛn ma se ka kɛ a sira dɔw kan. Nka laɲiniw kɛra yɛlɛmaw bɛ se ka kɛ u rɔ cogo min jango fan filaw bɛ se ka bɛn. Ɲininkali tɛ n wune a la yala Ameriki jamana ni Iran jamana mankan bɛ se ban wa? Bɛnkan bɛ se sɔrɔ u cɛ wa? A y'a jira k'a fɔ a tɛ se k'a fɔ ko bɛnkan bɛ sɔrɔ, a tɛ se k'a fɔ fana ko bɛnkan tɛ sɔrɔ. Bawo kuma bɛɛ Ameriki jamana bɛ ka yɛlɛma n'u ye dɔ fɔ u bɛ k'o jateminɛ kuma min Ameriki jamana bɛ tila ka yɛlɛma ka na ni dɔ wɛrɛ ye ko ka ko to cogo rɔ ko i tɛ se k'a fɔ ko bɛn bɛ se ka kɛ o kuma kunkan. A kun ka kuma ye min ye bɛɛ yɛrɛ ka kan ka kɛ yɔrɔkolon gɛlɛnw minnu kan tiɲɛ yɛrɛ la u tɛ ka se ka bɛn o yɔrɔw kan. Nka ni yɛlɛmaw sera ka don ye cogow la u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ k'i ɲɛtugu ka jɛ ni dɔ ye k'o kɔni bɛ se ka kɛ. A ɲininkali yala Détrodor Mose ko a j'i bolo kunkanko dun a k'o tɛ maa si ɲɛsira la. Minisiriso Babu Senigi Ismail Bakaye Iran a ko a ka si dɔn k'a fɔ Détrodor Mose ko a j'i bolo jamana 2 de diɲɛ bɛɛ la. Iran jamana ni Oman jamana olu de b'a da fɛ wa olu ni jɛkulu bɛ kuma ɲɔgɔnya la a kunkan jɛkulu minnu da kan ka don a rɔ. Ko n'o tɛ ko Iran jamana b'a dɔn k'a fɔ Tajudeni Nguru dɛmɛ nsira in n'o ye Kwaji bolo in ye a jɔyɔrɔ ka b'o diɲɛma bolo ko Iran jamana b'o dɔn. Ko nka ko diɲɛma kana ɲinɛ fana k'a fɔ Ameriki jamana n'a jɛɲɔgɔn jamana Bani Israɛl de y'a sen nin danga la. Ko kuma Iran ni Oman u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka Kwaji bolo in lakana don nataw la muɲugumaɲaga bɛ se ka kɛ a ka lakana kɔnɔ ko Iran jamana ni Oman n'o fɛɛrɛ bolo dasa. Ameriki jamana ɲɛmaaw k'a fɔ ko Cuba jamana ɲɛmaakɔrɔ Raul Castro ni minɛni ka kan ka bɛn ni a ka san 90 ani san 5 sɔrɔli ye ɲɛnamayala min damu bɛna da don nataw la Cuba jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ. A ye nekura de fiyɛ Cuba jamana denw na ka Cuba jamana kanu don a denw na. Nin ye Cuba jamana ɲɛma Miguel Diaz-Canel ka kuma ye. A ko a ka si dɔn k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ cɛfarin don, danbetigi don, faso kanuba don, Cuba jamana denw kanuba don. A ye nin de sɛbɛn ka bila bɔlɔlɔ kan n'o ye X ye. A ko bibi na nazarala setigi jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ameriki u n'u ka ɲigirɔ jalen ɲa u kalen ka don ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ u ka Cuba jamana denw farafara. Nka u ka hakilina in kɛra sababu ye ka fasoden ɲumanya de kɔrɔ don Cuba jamana kɔnɔ. Ko nka ko Ameriki jamana ɲɛmaaw ka nin dakuruɲɛ in tɛna kɛ sababu ye u k'u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ sɛbɛkɔrɔ yanga. Ko n'olu y'u miiri k'a fɔ jamana min kɛnbɛ maafa jamana ye Ameriki gun kan n'o ye Ameriki jamana ye bɛnbɛn bɛ tɛ yen a ma min labɛn Cuba jamana kama bi m'o bila sen na. O ka laban ka na Cuba jamana kɛ maafa jamana ye danganiya t'a bolo k'a ka bɔ hakili mɔ. Ko Ameriki jamana bɛ ka min da Cuba jamana kan jɛnsirikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies kɛnbɛ k'a kɔn k'a fɔ a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ. Ko nka ko nin bɛɛ dabɔ mɛ mun kama don dɔ la ka Ameriki kɛlɛcɛw bila ka jigin Cuba jamana kɔnɔ k'a laɲini y'o ye. Ko n'o tɛ ko Cuba jamana ma kɛ farati ye maa si mɔ a ma jamana si dakɔrɔbɔ Ameriki jamana tɛ jamana wɛrɛ tɛ. Mɛ kalo tile 22 sifinnakaw bɔra k'u ka nisɔngoya jira Ameriki jamana lasigidenso la min bɛ Cuba faaba la Havane k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Raul Castro a ka fɔ k'a bɛ nin minɛni ka kan Ameriki fanga fɛ k'u ma jɛ n'a ye. Nisɔngoya taamana kun bɛ taa maa 250 ɲɔgɔn na. CBS News kunnafonidiso Ameriki o de y'a jira k'a fɔ Ameriki fanga kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Raul Castro Cuba jamana ɲɛmaakɔrɔ ni minɛni ka kan k'a sababu kɛ ko san 1996 pankurun fila kun bɛ pɛtɛ la Cuba kunna minnu kan bɛ k'u bɛna dɛmɛ don ka ɲɛsin Cuba jamana denw ma minnu ni Cuba fanga fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ n'u ye Kwaji minɛ k'u bɛ Cuba jamana bila u ni bɛ se ka kɛsi cogo min ka taa n'u ye Ameriki. Minnu ye ko in kɛbaaw ye pankuru filaw la u bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min bɛ wele ko Frères au Secours. Cuba jamana denw don minnu kɔnna ka Cuba bila ka sababu kɛ u ni jamana ɲɛmaayaso fɔra ɲɔgɔn kɔ. U selen Ameriki ma ɲɛmaaw n'a ma ɲɛ k'olu fɛnɛ ni Cuba man di u sina ka Ameriki jamana lakodɔn sɛbɛn di Cuba jamana den ninnu ma
Cuba jamana surasiw ye banguru fila ninnu bonni min kɛ ni k'u fa Donald Trump ka fanga de nane filɛ nin ye o ko wuli ko Cuba fanga k'a ye Amérique jamanadenw de fa a se k'a don ko Raúl Castro jamana ɲamakɔrɔ kun ye surasiya minisiri ye o tuma na a nɔ kan ka minɛ ko in nɔ nka a don Cuba fanga kun y'a jira k'a fɔ pankuru min kun bɛ pɛtɛ la Cuba kunna a pankuru kun ma buguna tigɛ i tɛ se ka don wali jamana nɔ sanni dugu cɛ k'a sɔrɔ jamana t'i kalama o kɔrɔ ye k'e ye jamana jugu ye. laseli wɛrɛ aw ni Musa Foma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ya bawo ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bangana sɔrɔ lan sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn tun bɛ kunnafoniso ɲɛmaaya sofɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka ɲɛmadali la ka fɔ la ka bɛn ani basigi na faso Mali kɔnɔ fo ka se diɲɛ fantan bɛɛ lajɛlen ma aw k'an mɛn diɲɛ waati wɛrɛ.